baraka jigiya la abu baraka jigiya boro be bonjela Namo. abu baraka jigiya ko ye jo baraka na pon gela orya ko ye jo baraka dare karab yefe ko fana bangele kalu faranyana Namo. ale ko na marata janjola yore jega fela be ko jega ni shu Namo. bigle nande we abliona ne be le sra de la abu Wana turuba do. janjo na mu bo sra ko fana ne na Anta, Anamu, Juru Jarani, Alaka Heroka, Alaka Magoya, August, Ajarani, Ajarani, Alaka Temonga, Alaka Alaka Samaka, Rama Ajarai, Befo, Beparkada, Rama Anabona, Ajarani, Alaka Kamtu. Katamu kapo nyere foka na sea. Owe bunya ide. Ali mafia fo tigi na sa. Sigan ko tigi fo barkada. Vraiment jarani. Mbaw fuka wali mando. Sahara alaka chaya. Sahara alaka dama. Sahara alaka kuna ja. Alaka na fulo chama chama dama. Alaka anjugo bulo. Alaka na ani kana toje. Yara bi fem mi be boya. Kata sa sigero la. Alaka sababu ndo ya pele jeli ka ala na alaka barka ko sallu mustafa o jarani net ñen na be aw ko son ko ane kala do fene wula be ko akata kan ni akata nu ko no ko lengo va ni mi yera ta ma boko ka men te fe akada mina akala ka dabla ko parce que ni ya me ko angata kunu yoro la adamena de jara na ma jate na de wala me ka fo ko ne be sika beti ni enku sisa pour que ga sika famia so la ni na abede ma sisa itena na fiu awo e be ta be utiliser ka fo ko wali ju abedia na ka so atena nya parce que muna e go exemple ta zikri solo ni hydra che na hydra tu war ba era kun ka di zikri solo ma sisa ma so ani solo fala o te sisan ma sɔrɔ solo lɔgɔ bɔla la ou bien a ye solo gbɛ mais Aidara y'a baara de kɛ solo ye k'a k'a ɲini diɲɛ bolo diɲɛ bɛ a fana bɛ sɔrɔ diɲɛ bolo o tɛ donc n'i bɛ fɛ ka soma di kɔrɔbɔ i b'i yɛrɛ don ko gɛlɛn de kɔnɔ ka na ou bien ko gɛlɛn de bɛ guwa i bɛna soma de kɔrɔbɔ i bɛ soma cantigiw dɔw la donc ni ko k'o ɲɛ guwa n'i y'a ɲini k'a ma ɲɛ sɔrɔ fewu na solution bɛ sɔrɔ a la yan o i y'a faamu wala parce que ni mɔgɔ bɛ jɛ a ka jɛ ko bilen don émission n'aw bɛnna ko nɔgɔma don a tɛna ɲɔgɔn dɔn kanu dun kun ye ko tɔnɔ bon ni tɔnɔ t'a la a bɛ sɔrɔ awɔ